bi ina fɔ don tɔw an nisɔndiyalenba bɛ aw bisimila renouveau ka kumasow kɔnɔ yaasa ka se ka kunnafoni o dayɛlɛ aw b'a dɔn k'a fɔ nin ye laadala jɛmukan ye 7 sur 7 min bɛ lase aw ma dɔgɔkun o dɔgɔkun sibiridonyaw fɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye kunnafoni minnu n'olu bɛ jamana kɔ kun kan a n'a kɔ kan ka se ka kunnafonidilaw wele olu ka se kun nɛn don olu ni ɲɔgɔn cɛ an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw ka danaya la ka ɲɛsin groupe renouveau ka kumasow ma ka sɔrɔ kɛ a bɛ san caman bɔ an bɛ nin baara in na ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min nin bɛ tali kɛ jamana kunkankobaw la jamana kunkankobaw ye min ye o ye k'a fɔ a bɛ ɲini ka na dɔgɔkun 2 bɔ foyi kuma tɛ jamana kɔnɔ ni kalata sariya o min ni gouvernement o bɔra gouvernement fan fɛ ka taa n'a ye CNT mɔgɔw fan fɛ a kuma cayara kosɛbɛ a ma ɲɛ min kɔ kunun wula fɛ kunnafoni sɔrɔla k'a fɔ ko jamanakuntigi fanga cɛfurajɛ fanga ɲɛma k'a y'a tɛgɛ nɔ bila an bɛ n'a nɛn don o ni ɲɔgɔn cɛ ka faamuyaliba sɔrɔ a ko la n'an bɔra yen nɔ lakanabaliya o bɛ ka waran kɔ tuguni ka sɔrɔ kɛ wagati dɔ kɛra bɛɛ lajɛlen tun ye tare fɔ nka k'a daminɛ mura ka n'i jɔ fo jalasagu mɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ montée en puissance de l'armée n'o y'a sɔrɔ sogokan de don wa an bɛ n'a nɛn don ani ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra yen nɔ CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen o fana ni o tun bɛ anw fɛ yan nɔ a yɛrɛ y'i kɔ don kunun juma a kɔ donnen kɔ baara ninnu minnu ni olu kɛra heure 48 kɔnɔna la a kan ka t'o di CEDEAO jamana ɲɛmaaw ma yanni juillet kalo tile 3 cɛ baaraw kan ka kɛ olu kan walasa maaw ka laɲini ye min ye gɛrɛndɛ ye olu ka wuli an bɛna hakilina miiri kɛ nin koba 3 kan an bolo sera maa minnu ma ka se k'olu wele bi o bɛ tali kɛ Yusuf Kulubali ka bɔ radio Rampar la Yusuf i ni ɲantuma Isa i ni ɲantuma nba kɛri baasi tɛ na n b'i fo foli diyara n ye ni n kɔrɔ minnu bɛna débat kɛ n b'u bɛɛ lajɛlen y'i laminɛ Musa Temine assemblée président kɔrɔ ko tɛmɛ nin ye Musa Temine ka bɔ Jeliba TV la Musa i ni ɲantuma Isa ka bɔ i ni ɲantuma n b'i fo foli diyara n ye ka lamɛnjɛkulu fana fo nin waati na ka techniciens an kɔni b'a daminɛ k'olu fo sabula n'i y'a mɛn an bɛ kuma jaw ni kuma sanumanw bɛ sɔrɔ olu de don surtout bi technicien ni y'an balakaw ye donc foli belebeleba b'u ye ka yira la k'a fɔ fana musow fana bɛ baara la siga t'a la Basara Aidara i ni ɲantuma Isa i ni sɔgɔma n b'i fo foli diyara n ye an barokɛ ɲɔgɔn plateau sanfɛ ka bɛɛ lajɛlen fo a diyar'u ye radio ɲɛmaaya so ka na se fo techniciens ma ka na se an lamɛnbagaw n'an filɛbagaw ma ko bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma ko minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ i y'a mɛn sigi mɔgɔw b'a lamɛn ko ni ce u ka timinanja sɔgɔma wulila don o don k'an lamɛn a diyara n ye Ibrahim Jawara tɛ maa dogolen kunnafoni bangun kan Jawara i ni ɲantuma Isa Mahabu Sele an bɛ Ala fo k'Ala barikada ka nɛɛma ni kisi ni Ala fɛ k'a k'an ka cidenba kan ka n barokɛ ɲɔgɔn fo a diyar'u ye ka yɛrɛ fo a diyara n ye ka tere baarakɛla bɛɛ fo a diyar'u bɛɛ k'an filɛbaaw fo ka dugawu kɛ an bɛna baro min kɛ Ala ka kɛ jamana jɔli kuma ye ami merci beaucoup merci bien an y'a fɔ k'a fɔ k'an ka bakurubaw bɛ tali kɛ min ye kalata sariya sɛbɛn ko o kunkan kuma cayara nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen a kuncɛli kɛra min ye sigi kun kɛlen don ka min ba kɔnɔ o ye k'a fɔ jamanakuntigi kan ka a tɛgɛ nɔ bila kibaruya sɔrɔla k'a fɔ ko a tɛgɛ nɔ bilala Yusuf ka bɔ sariya in kuma fɔli la ka na n'a ye conseil des ministres la jamanakuntigi yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ka bɔ yen nɔ ka na CNT la ka na kɛ gɛrɛndɛ ye fo CNT mɔgɔw ka a cɛtigɛ 92 k'o bɔ a la ka tila ka na a bila jamanakuntigi kelen ɲɛkɔrɔ o ka a tɛgɛ nɔ bila mun kɛra e ye mun faamu a la ka sɔrɔ ko dɔ kɛra o Isa n'i y'a ye ko ka segin ka na bila jamanakuntigi kelen ɲɛkɔrɔ o kɔrɔ k'a kun bɔra jamanakuntigi kelen o de ɲɛkɔrɔ an b'a yira k'a fɔ loi électorale sariya min sariya in bɔra gouvernement de yɔrɔ an bɛ mɔgɔ hakili lajigin k'a fɔ ko gouvernement jɛra premier ministre ɲɛkɔrɔ ka conseil de cabinet dɔ de kɛ fɔlɔ o conseil de cabinet dugusɛjɛ de min ye loi taara conseil des ministres la projet de loi a taara conseil des ministres la président de la transition ɲɛkɔrɔ loi taara gouvernement fɛ k'a kɛ projet ka taga n'a ye CNT ɲɛkɔrɔ depuis le 3 décembre 2021 donc kabiri o wagati min ye maaw ye kuma caman fɔ loi in kɔnɔna kan min ye parti politique ye fɛn caman fɔ depuis a ma se u ma depuis u ma wele u y'a yira k'a fɔ ko hakilina dɔ bɛ ko in kɔfɛ surtout organe unique hakilina parti politique caman yira k'a fɔ nin wagati na o t'u olu fɛ la ko ye hali n'a y'a sɔrɔ a ka d'u ye mais k'a fɔ ko wagati t'an labɔ bilen walasa an ka se ka organe unique ta depuis a wagati a kɛra
ɲɔgɔn sɔsɔba ye a ko kunna ko an nana ye CNT kɔnɔna la pour que ka taga joona CNT fana na u ye ministre min bɛ yen nɔ n'o ye ministre délégué premier ministre yɛrɛ kɛrɛfɛ n'ale ɲɛsinnen don yɛlɛmabaw ma min ye ale taara min ye CNT ɲɛkɔrɔ ka se ka taga loi in ka a défend min ye cogoya min na ka se ka taga kuma a kan min ye o kuma ɲɔgɔnyaw kɔnɔna la an nana ye k'a fɔ komi i y'a fɔ cogoya min na CNT nana min ye yɛlɛma 92 ani dɔɔni 92 kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka na o kɛ min ye loi in ale kɔnɔna o kan o bannen kɔfɛ min nana tension ni ne b'a fɔ ten min nana tension tɔ monter ça moi ça n'engage que moi, ça c'est le comportement des membres du CNT. Depuis fait ma voté follow, on a vu avec forte bamana na go kuma mese dugutigi bulon on kama se dugutigi denga ta kloda ko la blenko o la mais anana ka fo CNT membre depuis ma voté depuis be sal kono oui tweeti keli damne ou gouvernement doya hémicycle kono abse ga fo non ça ce n'est pas un problème parce que au anyo ye en démocratie là depuis fort longtemps mais CNT membre taru ou yere di mi bara mi ne ba wole tinto populisme ya bara o ma mi réseau sans fait on nana ke sababu e fuka gerente ko o bunya kosebe loi yere promulgation na mais bien nanai premier et président de la transition comme maman de loi qu'on président de la transition et a promulgué loi depuis ministre be boyoram na depuis vote qui era kuma la banque nga di ministre ma akoko li CNT est souverain ko donc gouvernement kuma foito olu bolo CNT ga voting ko fait olu boto o voting ko jawara munde kera il souffre d'un détail do kono netena do kono mais je crois que loi d'obé ni sensibilité sur le bala abe lage jamana famo fait comme Youssouf ya tuga fo tuga mena abora gouvernement de yoro kana conseil des ministres là on suppose que président ba kalama tumodo la loi d'obé président abe consigne di assemblée président aka bloqué non seulement ça veut dire abe fa ka direction minka abe assemblée président la donia ola mais a kunto ka conseil des ministres la droit ni bembe non conseil des ministres a dama étape de atale assemblée fena ou bien CNT là o fena adama étape mais ne ba ya yedro dobe nya chela ka ola ni ko mais ne hakili la président ka même misibe gouvernement ka ka teme assemblée kan non CNT kan chodi parce que mon anti démocratie kono o tien ambe yoro mena bi sɔrɔsiw de ye fanga ta sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ de filɛ nin ye CNT ɲɛmaya la minnu kɛra fanga tabaga acteurs fɔlɔw ye donc on suppose que olu bɛ ɲɔgɔn kalama o mais qu'est-ce qui n'est pas marché olu ni ɲɔgɔn cɛ la ou bien jɔn de bilala kɛrɛfɛ problème y'o de ye mais dɔ bɛ gouvernement na min na premier ministre ka kuma dɔw la a y'a yira k'a fɔ ko kabiri le 3 ko ni sariya in taara bila CNT ka tabali sanfɛ n'i ye kuma communication in lajɛ i b'a faamu tuma dɔw la CNT de tɛ ka baara kɛ ne tɛ olu ta kɛ ka taa bila CNT ɲɛkɔrɔ o gouvernement mɔgɔw ka kuma o gouvernement ka kuma i b'o santi ko in kɔnɔna na a filanan ye mun ye kɛlɛkɔrɔ non kɛlɛkɔrɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ o ka biri waati jan premier ministre tun yana ka kɛ premier ministre a ye kuma dɔw fɔ hali sini dɔw b'o o kɛlɛ kan mais au kɛlɛ kan n'a bɛ na bɔ loi dɔ voter la oui mais parce que ne y'a faamu dɔrɔn ko in min bɛ ka fɔ maliyɛnw ɲɛna ani tiɲɛ yɛrɛ tɛ kelen ye maliko tɛ quoi en réalité ayiwa ani maliko yɛrɛ tɛ fankelen fɛ bon gouvernement ka position n'i y'a lajɛ loi yala ka taa plénière la amendement bɛ se ka kɛ gouvernement ani CNT ni ɲɔgɔn cɛ la u bɛ se ka bɛn ko la ka sɔrɔ a ma kɛ plénière kɔnɔna ye mais an y'a ye an ye information min sɔrɔ ministre min taara ni loi ye amendement minnu kɛra ka a ko gouvernement t'i yɛrɛ ye olu kɔnɔna na o ye kɛlɛ sira de dayɛlɛlen ni ɲɔgɔn cɛ o kabini u ma taa plénière la donc ye i b'a faamu k'a fɔ plénière la i b'i sigi ni mankan de ye a la ne bolo donc ale ma sɔn négociation ma olu fana ko n'o de don an bɛ taa plénière la an bɛ taa an ka amendement kɛ plénière la ne bolo bi CNT mɔgɔw Asimi de y'u sugandi gouvernement mɔgɔw Asimi de y'u sugandi n'a sɔrɔla k'a fɔ ko an bɛ ka kuma min fɔ bi Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya bi Mali ka jɔ n'a yɛrɛ ye an bɛ ka diɲɛ kɛlɛ wala an bɛ ka dɔw kɛlɛ o de kama pour que o bɛ se ka kɛ est ce que an yɛrɛ dama bɛ se ka sigi plénière la diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'an na direct la ka taa ni ɲɔgɔn sama ɲininkali bɛ Bakaro mun kɛra
Bon, isa ko caman kɛra ko caman kɛra mais an bɛ min fɔ dɔrɔn mɔgɔw ka min faamu jamana sigibolo kan n'a fɔ ko institution présidence bɛ yen gouvernement bɛ yen parlement bɛ yen a fɔra ko loi taara gouvernement de fɛ a ma ta présidence fɛ présidence yɛrɛ ka baara tɛ loi tali ye dans le processus normal loi bɛ se ka proposer gouvernement na ka na parlement na ko a bɛ se ka parlement yɔrɔ ka taa gouvernement fan fɛ donc voici les deux procédures président bɛ conseil des ministres présider o t'a yira ko présidence bɛ participer projet de loi élaboration na mais a tɛ k'a ɲɛnama dɛ. non je dis u tɛ participer à la il y a eu des réunions de cabinet interministériel o fɔra a ma fɔ ko interministériel et présidentiel o ma fɔ donc c'est entre les départements ministériels que ɲɔgɔn yew kɛra sigafo kɛra pour ka sa loi la ta loi taara a taara conseil ministériel qui est le processus normal mais attends bien i ka taa yɔrɔ jan président tɛ se ka loi bloquer kabi conseil des ministres senfɛ k'a fɔ ko ne tɛ n yɛrɛ ye nin kɔnɔ wa. non o bɛ dépenser là le temps nécessaire peut-être souvent pour que papier kalan ka se k'a jateminɛ k'a fɛsɛfɛsɛ il peut faire des recommandations mais ni bloquer bɛ kɛ à qui aller qu'à niveau là au fait c'est conseil des ministres va valider et puis ça passe au fait. S'il a des modifications, il peut parler avec le Parlement, ça c'est tout à fait normal. Parce que moi, sur le phénomène, il y a un Parlement. Voilà pourquoi le Parlement a la possibilité d'apporter des amendements. Ni ka démarche famu kabi conseil des ministres la fait k'a fɔ ko jamana kuntigi kun b'a yɛrɛ ye ni charia non ma faute je dis peut-être qu'il n'a pas eu le temps nécessaire il y avait 216 articles dedans 225 225 au départ. Maintenant, est-ce que la présidence a eu le temps nécessaire de pouvoir travailler sur le document? Voilà toute la question. Maintenant, on a parlement à niveau, ni conseil ministériel adopté. Et dans le processus normal des choses, ni à Kerata, c'est ce qu'il y a là. Président Ségal fait nos président Moïse, il pense que c'est bon, mais ni parlement Irago, ce n'est pas bon. Ça aussi, c'est leur c'est-à-dire autorité. Ça, c'est le cours normal des choses. Maintenant, au-delà de tout ça, je crois que Diawara et Mamifo, en fait, il veut que j'attende notre code là. Depuis Saint-Étienne Sigira, Ikmaye, en la Premier ministre actuelle, il y a un Premier ministre, il avait énormément critiqué ce CNT là. Il faut qu'il y ait plainte déposée à Kama. Donc, il va déterminer ça à chaque fois que le Premier ministre est passé CNT là, pratiquement, normal, comment il m'a dit là, il va y avoir et ce projet, il s'allait des cas projet. Parce que quand il y a donc non, il s'est Joroba biye barala forcément parce que on belise ni loi folo ta assemblée kono est-ce que depuis sentence sigira ni loi folo min tara kono wa ayi est-ce que ni loi folo mi ni modification sabanan non la ni loi folo wa ayi mais de la plénière jumenye ça qu'a diffusé la directive là sur plus de 2-3 médias yo joli ko projet de loi quand a discuté sentence kono qu'a diffusera en direct média flafo à tasser ça va nous gouvernement décidé non c'est le CNT qui décide parce que les gars donc on va ira ko koro de mais la bena ou di ñogonté ça c'est forcé au fait koro mais la bena il faut comprendre une chose ni bella politique là redo si aujourd'hui un gouvernement voilà pourquoi faut qu'il fallait un gouvernement neutre un premier ministre neutre à la tête du gouvernement sur le premier ministre qui n'était pas politique. Moi je suis sûr que Gela mis dans la loi d'adoption notamment collège désignation là au Gela côté doit la bi. Au fait ça c'est comme avec ma bisigal là moi je suppose mais bi ni Gela bet dans la coina c'est parce que premier ministre ni autorité bec mais aller boulot en termes de désignation il faut le dire lui c'est un homme politique. Or CNT il y a énormément de partis politiques où tu y premier ministre gars danaya ti u ni ɲɔgɔn cɛ or isa pour que jamajɛ baara ka san sɔrɔ fo danaya ka kɛ kulu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. Musa mun kɛra isa kaba i n'a fɔ Basɔrɔ y'a fɔ cogo min n'i ye nin ko in jateminɛ kabini premier ministre sigira don min i tun b'a dɔn gɛlɛya tun bɛ kɛ a ka baara kɔnɔ ani CNT mɔgɔw cɛ parce que a ka kuma don fɔlɔ don min a taara présentation kɛ a ka présentation kɛ i hakili b'a la page a ka o présentation na a ko o kana lagɛ ko maa min ye nin kuma fɔ yanni a ka na mais o k'a bila o kunna maa min b'u ɲɛkɔrɔ bi c'est à dire ci min b'a bolo kana ci lase ci k'a lagɛ donc depuis o don i b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ yen donc
an bɛ se k'a fɔ nin loi n'i ye jateminɛ kɛ CNT bras de fer min kɛ n'a fɔ Basaro y'a fɔ cogo min c'est à dire k'a ye k'a fɔ fɛn ka ta en direct k'a publier tu vois que CNT mɔgɔw tun bɛ fɛ ka c'est à dire chef de gouvernement k'a humilier d'une sorte k'a yira diɲɛ na ko baara kɛ et puis Jawara ye fɛn dɔ fɔ ou bien fɛn dɔ ko loi taara déposé depuis décembre effectivement loi bilala mais CNT argument min kɛ ka yira k'a fɔ olu a bɛnna n'olu ka sɛgɛnbɔ lafiya waati ye o de kosɔn o ma se ka baara kɛ mais hakili jiginna o tilala k'a fɔ ko gouvernement mɛnna ka sɔrɔ o ma session extraordinaire convoquée mais pourtant président tun ye session extraordinaire convoquée fo loi fɛn o ka police territoriale ko tun b'a la f'a kɛra mankan ye président ye o retiré o kɔfɛ dɔrɔn sanction nana bin le 14 président ye weleli kɛ mɔgɔw bɔra donc ko donna ɲɔgɔn kɔrɔ maintenant i bɛ se ka min faamu n'i ye nin ye jateminɛ isa fɛn wɛrɛ fana bɛ yen loi in waati min o ka 92 amendement 92 amendera waati min mais muso min taara min délégué bɛ madame Diko a y'a yira CNT la k'a fɔ a ye fɛn di ne ma mercredi bon amendement min dira ne ma a y'a to yen a ye session bɔ a ma n bɛ taa gouvernement baarakɛɲɔgɔn tɔw kɛrɛfɛ an bɛ ko analyser ni an bɛ sɔrɔ ka segin CNT ma sɔn o ma CNT ma sɔn o ma u y'a bloqué o y'a sɔrɔ mercredi o kun ko lettre k'a sɛbɛn il savait bien et bel que le premier ministre était en déplacement sans et lettre min kun kan ka accordé o ma muso y'a sɛbɛn ko non ko a kan ka na premier ministre de yɔrɔ mais o dun b'a dɔn premier ministre tɛ yen premier ministre bɛ président ka ci la sangɛmɔ na donc il a fallu que muso ka segin tuguni ka na donc ministre m'a remplacé min ye ministre de la défense o ka sɔrɔ ka correspondance sɛbɛn ministre voilà Diko ka sɔrɔ ka ministre Diko donc ka sɔrɔ ka fɛn sɛbɛn k'a ci u ma maintenant qu'est-ce qui s'est passé a kun prévoit parce que ministre fila de tun bɛ yen madame Diko ni Ikasa ale kun kɛn bɛ ka madame Diko appuyer o ko in na mais madame Diko de kan madame Diko ka porteur don mais ale kan ka baara kɛ mais Ikasa kun taara walasa ka appuyer o de kosɔn i y'a ye waati min Ikasa ye kuma ta a y'a yira k'a fɔ u ka baara kɛ tiɲɛ don mais u y'u yɛrɛ ka sariya sɔsɔ sariya b'a yira k'a fɔ ministre porteur ou bien tout autre ministre bɛ se ka kuma demander mais n'i ye plénière n'i y'a ye o ye kuma di Ikasa ma laban na parce que yanni plénière kun ka daminɛ Ikasa kun ye main levée mais président y'i ɲɛ ci a kan parce que n'a kun ye main di Ikasa ma Ikasa kun bɛna na fɔ bon a ye min fɔ mais o bɛɛ tɛ ministre de ye ou fila bɛɛ tɛ ministre de ye bon de bon mais Ikasa parce que Ikasa c'est le ministre chargé des réformes avec les institutions les relations avec les institutions donc ale taara appui la ale kun bɛna ɲini k'a fɔ bon session bɛ cogo min nin waati amendement min dira on n'a pas eu le temps d'étudier donc a ye fɛn bɔ a dɔgɔ kɔrɔ donc yanni o ka kuma d'a ma président y'i ɲɛ ci a kan ministre Diko y'o fɔ non mais n bɛ k'o de fɔ o y'a sɔrɔ amendement ninnu kɛra o y'a sɔrɔ amendement kalanna donc lui waati o bɛ kuma d'a ma ça n'avait plus le sens la chose yanni baara yɛrɛ voilà ka daminɛ olu kun kan ka voilà a kun bɛ reporter o waati de k'a fɔ bon an nana séance la a ye min d'a ma on n'a pas eu le temps suffisant vraiment ka fɛn ninnu kalan donc a bɛ session bɔ a ma an bɛ segin donc n'an ye amendement ninnu kalan k'an ka observation k'a kan an bɛ sɔrɔ ka segin ka na donc je pense que o fana ma se ka baara donc c'est pour te dire que tout était planifié calculé vraiment c'est dire projet in tɛ dɛ maa min projet bɛ maa min kun kan o de kun ɲininen don. C'est juste ça. O de y'a to tribunal ko kuma ni fɛnw bɛɛ bɔra la ministre ko o y'ale wele voilà tribunal la e ko k'e tun bɛ fɛ ka dɔɔni. Non non en fait éclaircissement damadɔ bɛ yen c'est à dire k'a fɔ ko ministre Ikasa kun taara appui la dans les procédures normales ce n'est pas ça ni ministre fɛn fɛn n'i bɛ interpeller ou bien n'i ka dossier bɛ CNT la ministre Ikasa est présent en tant que ministre des relations avec les institutions donc a b'a bɛɛ suit o ye wajibi ye a ti taa appui la a bɛ taa parce que ale ka baara ye ka nɔgɔya don entre le gouvernement et les institutions. Voilà pourquoi il est là. A sigilen tɛ nin kelen loi in na. Au-delà refondation bɛ ale ka titre fana na est-ce que ale tun tɛ se ka participer beaucoup plus ni débat. Non, question ye porteur de projet ko de. Jɔn ne projet porté sur la primature sous tutelle du ministre délégué o de don. Chargé des réformes. Maintenant au-delà de ça kuma filanan ye jɔn ye min ye comme il a parlé de session extraordinaire. Au fait il y a eu deux projets de c'est-à-dire deux décisions mais la décision ordinaire follow là il y avait plusieurs dossiers notamment la loi électorale c'est-à-dire projet follow min bora min gumbe décision extraordinaire convoqué où il va ko la ɲini caman kun b'o kɔnɔ donc o laɲini dɔ kun ye jumɛn ko ka charte réviser ka police territoriale kuma fɔ hali ka loi électorale kuma fɔ mais kɔfɛ a nana jateminɛ ko n'o bɛɛ bɛna kɛ peut-être que baara bɛna caya o révisera ka décision filanan bɔ décision bɛ kuma kelen de fɔ de travailler sur la révision de la charte dɔrɔn donc loi ko kuma kun t'o kɔnɔ
Maintenant, au-delà de ça, il faudrait que les gens comprennent, en fait, moi, la femme, ici, à quoi gela erod mais, ne barad ema, ni tuiga baragay damana. Parce que mi fene sente mo toro, que je peux comprendre, et barad ne même quand il y a la catastrophe qu'on est avec blocage. Au comment fera Bayo, mais le gouvernement a dit sur plusieurs que le projet Chamambe sente Katabalika, comme ça n'avance pas. Al premier ministre qui a passagé la sente qu'on l'a dit, que le projet Chamambe, au sente Katabalika, et au début qu'à Barasma peut-être que au boulot. Donc Nico Botoua là, Issa, et des gars projets, surtout projet de loi, et que Chamambe. Mais moi je ne suis pas obligé de te faire retourner ce projet. Au fait, tu wajib n'est qu'à maintenant, wajib mais comme ça a été dit, question de droit codé. Ni senti à que le gouvernement avait la possibilité qu'un cour constitutionnel a saisi par rapport à ce projet. Donc là, peut-être que ça avait une décision suspensive. Déjà le président a promulgué. Mais le gouvernement moqué. Ni président a promulgué. Moi je pense que c'est le cours. Et Isa, fin de bien en Europe, présidentité institution. C'est le président qui a une institution. Oui, c'est le président qui a une institution. Donc, président qui a Barakemina en matière d'institution, ça c'est le gouvernement. Pas la présidence. Pas la présidence. Président qui a Barakemina en matière d'institution, en matière de loi, en matière de programme, en matière de l'exécution du programme du président, ça c'est le gouvernement et non la présidence. Présidence, Moshima délégué à Fologo, présidence, Morodo, Jina, Katara, Ketanto. Non. Président à Baragemina, au programme président Hakilna, Koulou la Bara, au gouvernement de Kabara et non la présidence. Donc, nous faisons le gouvernement engagé. Oui, président à Bara. Président est ready. Au président engagé, oui, président dit. Oui, président dit. Quand passera au conseil des ministres là. Mais, Jabana Mounouna, on va faire premier ministre opposition et tout. Mais allo anga jamana titi nto anga jamana titi o logique konna la oye duguminu na ni opposition majorité semi parlementaire normalement janvier élection législative kira parti minga député Kachalimbe normalement primature kanga di odema anta la wale pardon atete le fait qu'anta la wale non atete ni parti mi majorité absolue sur assemblée kono o de premier ministre bo ani ka fo ko ni minga député chara atete ne n'a une majorité sur majorité mi kuma kan mi se ga bo mi mi se ki ga fendo bloqué ni parti mi yo o soro o majorité absolue on ni ka fo parti voilà on ni ka fo ko député ga cham basoro o lutte fenkelen quoi à vrai dire ni ina fo amika bien kuma mi me am exemple de lontaga no français il fallait avoir 280 et quelques députés pour que Gaga soit la majorité. Donc, majorité absolue. Voilà, majorité absolue. D'autant plus que Macron au sororé. Il y a un problème bio. Mais qui a la primature? Qui a la primature? C'est son parti. Parce que majorité fanatique Mélenchon Fanabolo. Qui a la primature? Non, Macron a une primature là. Parce qu'ils ont une majorité relative. Ah si. Non, mais majorité on va vers le consensus. Non, ce qu'on met en place, c'est un consensus pour gérer l'État. Non, pardon, ça. Ce qui est très important. Non, mais vous savez éclaircir Kudo là. Et ni assemblée Canada, majorité flair. Moi je suis relatif, c'est-à-dire que Jamaka Chanbeka, je suis absolu. Moi je suis absolu. Ni relatif sur ça. Il veut mourir des Franyonka. Moro, c'est débuté Cloudo Farafranonga. Même tu sais que moi j'ai absolu sur. Et là tu gères un consensus. Au consensus là, et qu'à partir de partir de Mora, même si on est au Kono, voilà ça qu'a barra Noa. Pour que Nika projet de l'autre, le gouvernement projet de l'autre, parce que le président Messi, selon un programme, comment on appelle, social, pour que l'on barre avec ses gars Temedjona. Maintenant, comment on appelle, majorité absolue sur, tu n'as peut-être pas besoin des autres pour pouvoir travailler. Maintenant, au-delà de ça, quand il dit président institution, ça ne fait pas au type mais le président il a combien de conseillers? Il n'y a pas un secteur fouillé dans le domaine de l'activité publique qui est conseiller sur le président Bolo. À quoi il joue pour regarder demain à Kabaraola. Sinon il peut rester seul et laisser tout le travail au gouvernement. Ni parenthèse maintenant, ni les leçons du mec a tiré ni gɛlɛya in bɔlen kɔ kana fɔ président ka a fɛngɛ leçon jumɛn kan ka tirer ka sɔrɔ kɛ ministre fila ninnu fana bɔtɔ CNT la u y'a fɔ ko u kan ka leçon tirer jumɛn kan ka tirer.
leçon mi kan ka tirer bi au fɔlɔ mi et gouvernement blala en demeure. Maintenant on est obligé ka baara kɛ ni loi électorale ye. Loi électorale ye loi ye i b'a fɔ ko loi tɔ bɛ ta cogoya min na. CNT ne ma problème foyi ye o yɔrɔ la. hali CNT ka amendement ne ma a ye k'a fɔ ko CNT ta ka baara kɔnɔ non ne ma ye. Mɔgɔ caman bolo ko gouvernement désavouera baara in na dɔw yɛrɛ ko gouvernement kan ka démissionner. O bɛ gouvernement de bolo o bɛ chef du gouvernement de bolo n'a sɔrɔ a bolo a t'a yɛrɛ ye fiyewu baara in kɔnɔna la et surtout n'a a bolo a b'a kun bɔ a ka démissionner il va démissionner. A tɔgɔ même Issa n bɛ fɛ ka parce que olu de kan ka baara in kɛ 92 amendement mana kɛ baara min na est ce que i bɛ se k'o baara kɛ i b'a fɔ k'a kun ka di ye k'a kɛ cogo o de y'a to komi i ma donna an ye loi kɔnɔ. N bɛna don loi kɔnɔ voilà an bɛ leçon tirer fɔlɔ ka sɔrɔ. Voilà komi an ma don loi kɔnɔ fɔlɔ 92 amendement kɛra loi min na i yɛrɛ ka kuma a dénaturé la a dénaturé la maintenant baara bɛ se ka kɛ ni loi in ye wa an b'a fɔ awɔ bi baara bɛ se ka kɛ n'a ye puisque a promulgué la ayiwa a kɛra nin gouvernement ye o. A kɛra gouvernement wɛrɛ de bɛna ale o fɛn min promulgué la ka ban le gouvernement est obligé ka baara kɛ ni o sɛbɛn ye mais kuma dɔ fɔra yan min bɛ yen nɔ ni ne bɛ nɔgɔ b'o la pewu a fɔra yan nɔ ko premier ministre i y'a fɔ gouvernement y'a guwan CNT kɔ de o kuma tɛ tiɲɛ dɛ don min na premier ministre taara CNT la question d'actualité la. A y'a kuma fɔ yen nɔ k'a fɔ ko fɛn bɛ nin aw ka tabali kan yan nɔ ko nka ko gouvernement b'a faamu sabula ka d'a kan session ma dayɛlɛ fɔlɔ session b'aw permettre aw ka se ka baara kɛ nin fɛn in kan. Je pense que premier ministre y'o fɔ wa hali Ibrahim Ikasa Mayiga a ka fɛn na a ka Mali kura taasira la il est revenu là-dessus a ko an ye projet bila ka taga CNT la comme a ɲininkala élection ko la a ko an ye projet bila ka taga mais CNT ka bɛ baara kɛ ni wagatiw de a ko wagati de ma dayɛlɛ fɔlɔ wagati min bɛ CNT permettre u ka se ka baara kɛ n'a ye yɔrɔ jumɛn an bɛ se k'a fɔ o yɔrɔ la ko mankan de taara wa n'a y'a sɔrɔ CNT bɛ k'a basé M5 RFP comité stratégique président ka kuma de kan k'a fɔ k'a taara plainte don ka bi premier ministre kɛlɛ ne bɛ n kɔrɔkɛ rejoint o yɔrɔ la k'a fɔ ko Mali ko tɛ. Jawara leçon jumɛn kan ka tirer nin ko in na ni e tun ye loi dɔ proposer ni 92 amendement nana o loi kɔnɔna la fo article 92 ka falen don olu la leçon jumɛn kan ka tirer o la. Isuw b'a dɔn cogo i ko Mali ko tɛ a bɛ cogo di a b'a kalama. Ayi de Jawara a b'a dɔn sa ko kɛ yan Mali ko e bɛ plateau in Mali ko de la. Non ne ka min f'i ɲɛna sa il faut quand même ko i ka ko kɔni i ka se ka i tɛ ko dogolen sa mais yeli kɔni kɛ ko kɔfɛ dɔɔni a ye min fɔ structure caman bɛ président bolo min ni gouvernement tɛ fankelen fɛ n y'a f'i ɲɛna n ko loi dɔw bɛ ni sensibilité b'a la tuma dɔw la a bɛ passer président fɛ kɔsɔn bɛ président bolo. Olu bɛ se ka jateminɛ k'a la sira wɛrɛw bɛ yen min tɛ gouvernement ka sira ye a bɛ passer olu fana fɛ parce que olu sigilen bɛ ka jamana yɛrɛ basigi kɔlɔsi olu fana k'a jateminɛ est ce que nin sariya in n'a taara kɔlɔlɔ bɛ se ka ye jamana ka basigi la wa olu bɛɛ bɛ yen mais ni a tɛmɛna o bɛɛ fɛ waati min na ka sɔrɔ ka na adopter conseil des ministres la olu ka bila ka na CNT la n'a nana CNT la i tɛ se k'a fɔ k'a ka segin tuguni choix fila bɛ CNT bolo u b'a voter de. Parce que n'i ye madame la ministre ka kuma lamɛn ko ka sariya d'u ma olu bɛ segin n'a ye CNT ko non n'a nana olu fɛ yen u b'a voter de a ka kɛ pas forcément u tun bɛ se k'a to yen sariya b'u yamaruya k'a d'u ma u ka segin n'a ye loi caman la seginna Mali kɔnɔ gouvernement ma u ka taa baara k'a kan. Bon Sulemani Den ka intervention na jagoya tɛ voilà a y'a yira k'a fɔ n'a nana olu fɛ yen soit tɛ ninnu bolo tuguni soit bɛ olu de bolo oui tiɲɛ ye o voilà. Bon maintenant ne ma min faamuya premier ministre ka kumaw la a ko chronogramme bannen bɛ ale bolo k'olu tilal'u ka baara la a mɛnna o ye kelen ye filanan loi bɛ CNT ka tabali kan waati min na ministre Ikasa professeur Ibrahim Ikasa Mayiga a bɛ plateau wɛrɛ kan ka se ka loi in ɲɛfɔ k'a yira jamana kɔnɔdenw na loi in ka ɲi ka a majamu o b'a yira k'a fɔ CNT b'a faamu ni loi ma voté o kɔrɔ ko olu de ma ye olu de gɛlɛya ye ko in na quoi n'i ye Sulemani Den ka kuma lamɛn donc ne bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn ni ko in côté fila bɛɛ tun kan ka ko in na kɛ an tun b'an ka se nin degré la
n'a manya k'a fɔ jamana bɛ nin cogoya in de la e bɛ k'a fɔ ko loi caman votera yen loi caman votera yen o tiɲɛ ye kɛ mais nin ye réforme ta ko fɔlɔ de ye o réforme ta ko fɔlɔ ninnu ka baara la réforme ba min bɛ yen ni jamana kɔnɔdenw sigilen bɛ k'a makɔnɔ ko premier ministre b'a fɔ ko kɛlɛ fɛn fɛn wulila k'a caman wulila élection de fɛ ni élection loi fɔlɔ-fɔlɔ bɛ na voter yɛlɛma bɛ na a kuma bɛ caya maintenant n'i taara ni loi ye article 200 ani kɔ amendement 90 ani kɔ bɔra a la n'a sɔrɔla k'a fɔ an tun hakili la ko CNT ye premier ministre ka majorité de o b'a jira k'a fɔ ko majorité y'a bila en plein vol moi à sa place je vais démissionner de Bazaro leçon Issa a ma fɔ mɔgɔ si m'a fɔ yan ko gouvernement bɛ ka pression kɛ CNT kan min fɔra ko gouvernement ka boli caman na u b'a fɔ ko retard ta gouvernement ka exécution kɔnɔ parce que loi caman bɛ CNT la o loi tɛ ka voter a bɛ na mais a bɔlɔnkɔnɔmɔgɔ dɔw tun b'a fɔ ko gouvernement CNT tɛ baara foyi la non John u masurunamɔgɔw tun b'o fɔ exactement n ma bɔ yɔrɔ de la mais gouvernement bɛ de fɔ on est an bɛ ka sumaya parce que nin de bɛ bi an bɛna don bɛɛ sujet filanan kɔnɔ par rapport à la crise que nous vivons avec la CEDEAO ani CEDEAO ka cɛma gɛlɛyaw ko kalata kumaw b'a la a kuma yɛrɛ baba tɛ kalata kalata bɛ kɛ don jumɛn kalata sariya dɔ fɛnɛ ye nin ye pour que kalata ye fo nin sɛbɛn fɛnɛ de ka voter isa an bɛna continuer ka t'o taa ni ka segin na u ni ɲɔgɔn cɛ wa o ye fila ye sabanan ye jumɛn a bɛ ka fɔ ko président k'o désavouera parce que ko loi tɛmɛna conseil des ministres la sariya sɛbɛn joli bɛ taa CNT kɔrɔ ou bien assemblée kɔrɔ ni modification bɛ don a la par contre a tɛmɛna mais a tɛ nin kundama bɔ non 92 amendement isa yɛlɛma bɛɛ ye yɛlɛma ye yɛlɛma ye fila ye yɛlɛma don yɛlɛma ye saba ye yɛlɛma don yɛlɛma ye mugan ye kɛmɛ don yɛlɛma don mais par contre a tɛmɛna assemblée la normalement ni yɛlɛma de ye problème ye non n'a tɛmɛna assemblée sera passé comme il est mais 92 amendement b'a dénaturé de o non il s'agit ka faamuya ye ayi o gouvernement ka faamuya exactement je parle ça e de y'a fɔ ça gouvernement a b'a dénaturé mais dɔw ka faamuya a b'a sinsin de a bɛ loi électorale sinsin de pour que baara bɛ se ka k'a kɔnɔ hakilisigi kɔnɔ n'o de f'i ye baara in bɛɛ sigilen don danayabaliya de kan sa si on avait un premier ministre qui n'était pas politique ni kuma n'o de fɔ sɔli min kɛra kuma in na mankan min kɛra la o kuma tɛ bɔ a la ayiwa donc non o tɛ tiɲɛ ye quoi Isa an ka bɔ o kɔnɔ pewu k'a fɔ ko o tɛ tiɲɛ an ka bɔ a kɔnɔ tuguni politique ko ayi k'a fɔ de ko politique ko kuma de don quoi mais non o tɛ tiɲɛ un premier ministre politique ko ça pose problème gouvernement yɛrɛ ma problème ye collège ko la gouvernement ma problème ye o la Solomani de yɛrɛ y'o fɔ depuis nin tɛ gouvernement kun nana ni proposition wɛrɛ kɛ désignation ko de o ayisa non désignation a bɛ ka min fɔ important s'il te plaît gouvernement ma Solomani de yɛrɛ y'a fɔ hors thème sanfɛ gouvernement ma problème ye collège ko la puisque olu kelen k'a ye k'a fɔ ko nin désignation processus in ma ɲi ko gouvernement seginna ka na ko comme ko collège de don ko an ka mɔgɔ 7 to président bolo k'olu ko o fana tɛ se ka kɛ u ko maintenant proposez nous quelque chose donc o kɔrɔ ko e bɛ ka collège ko kuma min fɔ gɛlɛya t'o niveau la gɛlɛya tɛ yen gouvernement ma gɛlɛya yɛrɛ ye o yɔrɔ la c'est tout ce que je voulais ajouter. ayiwa Musa leçon jumɛn kan ka tirer. bon i b'a dɔn e y'a fɔ cogo min leçon ba de kan ka tirer nin ko in na parce que c'est vrai a bɛ fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko premier ministre neutre bon n'i ye ne ɲininka hali ni premier ministre neutre nana parce que an bɛ ɲina min kɔ ko politique mɔgɔ man kan ka ye primature la a kun kan ka kɛ de ko ni transition yɛrɛ politique mɔgɔ kun man k'i da don a la. yɛlɛma mɔgɔ ye yɛlɛma mɔgɔ c'est à dire processus quoi n'a ko politique mɔgɔ man ka kɛ primature la politique mɔgɔ yɛrɛ kun man ka da don transition in na non j'arrive parce que pourquoi hali assemblée constitutionnelle an bɛ ka min fɔ politique mɔgɔ de b'a kɔnɔ est ce que loi min bɛ taa n'a t'o arrangé est ce que o b'a to a ka tɛmɛ. Mais c'est ça le problème. C'est comme il a fait, magistrat ou plein, ou extérieur bête pour qu'on y protéger. Et bien, comment on peut ça? Il peut boire une convocation pour des faits. Il peut me lever mais par contre, un magistrat peut le dire, un avocat peut le dire parce que chacun est à protéger. Donc, au politique, quel est le assemblée, quel est le ni qui met ta kalata ke, ko politique, au central là. Avec quel gélé? Parce que mbeka fo mingama, parce que les sommes minganga tirer ko la. C'est-à-dire mo mbeka foko neutralité tika parce que ale munu be assemblée kono bi. Mo chama donna au nom des partis politiques munu ka parti ya foko anga mogote. Mais anga mogote auduma décision ta ko exclure ka bo parti kono. Mais olu ni parti nyemo te ka se ka nyoko forme. Mais au premier ministre ni projet toko de quoi ka passer. Donc moi je pense que ce sont des enseignements politiques que vraiment anga ka attirer ka fo ni koin. Beka sikina kwa kumeke parce que geleya be premier ministre ani politique moko jey. C'est tout. Aywa, ambe tour de table kelenge loi
loi in yɛrɛ kan sisan en tant que tel an b'a daminɛ e la Musa e ye loi in ye cogo di e fɛ loi ɲuman don wa walima a maɲi de yɔrɔ jumɛn maɲi a kɔnɔ yɔrɔ jumɛn kaɲi a kɔnɔ daminɛ damadɔni ne kɔni ne bɛ n yɛrɛ ɲininka loi nin yɔrɔ fila la c'est à dire circonscription électorale an y'a ye sema mɔgɔ bɔra k'u yɛrɛ féliciter parce que o taara ba la parce que o yɔrɔ ɲini na an mɔgɔ caman tun ye kɛlɛ kɛ surtout minnu yɛrɛ tun bɛ kɛlɛ la nin waati in na accord d'Alger ko la parce que waati dɔ a tun yira k'a fɔ circonscription électorale ko ka cercle bɔ a la ko ka kɛ région ye an dun b'a dɔn cercle kuraw région kuraw de créera kɔnɔfɛn mɔgɔw na parce que mɔgɔ caman yira k'a fɔ ni a kɛra a bɛ na ni injustice ye parce que i bɛna sɔrɔ kɔnɔfɛn yɔrɔ in na cercle caman bɛ yen o mɔgɔ tɛ yen quoi o jama min tɛ yen nɔ o député bɛ d'u ma et puis Sema ka kɛlɛ dɔ tun ye pour que les représentants du Nord soient plus représentatifs dans le Parlement. Bon, o yɔrɔ minnu taara accord kɔnɔna na fo ka bɔ k'o yɔrɔ faamu k'o yɔrɔ fɛsɛfɛsɛ an ye pour que an ka se k'o yɔrɔ faamu. O ye kelen ye. Ne ka question filanan ye min ye parce que gouvernement ka an ka préciser parce que gouvernement ka loi in kɔnɔ olu tun ko ka bɔ circonscription électorale et cercle la ko ka kɛ région dɔrɔn ye. Bon o yɛlɛmana ka fara bɔ ne ka questionnement filanan ye min ye ne bɛ k'an yɛrɛ ɲininka qu'est-ce que le CNT prépare parce que loi kɔrɔ in na min taara a yira k'a fɔ finitigi pour que i ka se k'a présenter élection na il faut démissionner 6 mois avant les élections mais ni kura in kɔnɔ ils ont dit 4 mois et ils ont précisé pour les militaires qui sont dans la transition. Mais ni transition in dɔrɔn kɔnɔ. Ni transition dɔrɔn kɔnɔ. Oui. Maintenant qu'est-ce qui se prépare? Soit le président, soit on prépare le président en tant que futur président, ou bien le président du CNT qui a une ambition politique. Aïwa. Bon, au retiré, il n'a pas d'ambition politique. Non, c'est un militaire. Non, j'ai dit, toi pour les ambitions. Il n'a pas d'ambition politique. Il est politique, non. Il est, comme nous dans CNT là, Franco Sourasi, nous même CNT là, ils sont en mission. Mais mission politique. Aw kana na da do kuma la maintenant tour de table be continuer je crois que non peut-être loi in kono mɔgɔw bɛ kɛlɛ la mais mɔgɔw yira loi ɲuman do wa mun y'i ja Issa Bourama parce que en réalité mɔgɔw tɛ ka kuma loi in kan ka Issa Bourama baara fan o fan a dafalen tɛ quoi donc hali ni loi in a bɛ sigi bi de et je crois que gouvernement nataw comme on appelle l'assemblée nataw ils vont peut-être apporter des modifications do nataw là notamment min ye k'a fɔ ko transition kɔnɔ comme ça a été dit par Timini ko Sourasi bɛ démissionner 4 mois avant les élections en fait moi je ne sais pas mais yɛrɛ ɲininka pourquoi cela parce que n'i ye comme on appelle charte révisé len kalan jumɛn de fɔlen b'o fana kɔnɔ ko président min bɛ fanga la transition kɔnɔ o tigi i yɛrɛ ye a présenter k'a to o la n'a bɛ fanga la mais n'a bɔra donc or a fɔra tuguni ni président sɔnna ka fanga bila a nɔrabila bɛ se ka kɛ CNT président donc ça veut dire que demain ni président bɔra fanga la ka CNT président bila il n'est plus président de la transition il peut démissionner de l'armée et être candidat en fait c'est des suppositions donc moi je ne sais pas pourquoi ils ont fait cette spécificité de 4 mois pendant la transition maintenant au-delà de ça fɛn filanan mɛ loi kɔnɔ ne bɛ n yɛrɛ ɲini o fana kɛcogo la on a dit que parti politique kan ka mɔgɔ 4 désigner société civile kan ka mɔgɔ 3 désigner bon c'est vrai que Souleymane a dit que k'o critère de désignation ye parti politique yɛrɛ bolo dans un état où on a plus de 200 partis politiques société civile yɛrɛ hakɛ dɔnnen tɛ Issa pour la simple raison que mɔgɔ dɔ bɛ kuma bi sini a fɔ k'o tɛ société civile la olu bɛ ɲɔgɔn ye cogo di pour faire des je crois que il devrait aussi aller plus loin peut-être qu'à critère dɔ fana fɔ critère min b'a to désignation bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na don nataw la parce que aussi olu ye crise ye don nataw la tugun on peut encore se retrouver dedans. Jawara i ye loi in ye cogo di a yɔrɔ jumɛn y'i ja yɔrɔ jumɛn ma ja i ye. c'est à dire n'i y'a lajɛ u tun bɛna kulu min sigi premier ministre ka maa 4 sugandi assemblée CNT ka maa 3 di o de nana falen sisan ka kɛ maa 15 ye ne bolo ni mɔgɔ o mɔgɔ talen don o ko in na o si tun man ka maa di président wo premier ministre wo CNT wo au conseil de collectivité wo conseil économique et social ni si tun man ka maa di jɔn kan ka di ni maa sugandi tun kan ka kɛ moi j'ai rejoint un peu Daba Jawara n'i ye Daba ka rapport lajɛ Daba tun ye hakilina dɔw ta o hakilina ninnu na i bɛ taa sɔrɔ jɛkulu dɔw bɛ yen minnu tun tɛ politiki kasa foyi tɛ minnu na ka se ka olu sugandi olu ka kɛ nin kulu kɔnɔna na politiki kasa tɛ jɔn de la Mali kɔnɔ sa Jawara ouais non i bɛ se ka mɔgɔw bɛ yen effectivement mɔgɔw bɛ yen a tɛ parti la effectivement mais i bɛ taa sɔrɔ dɔ ka d'a ye o bɛ yen nka
k'a fɔ de ko karisa ye karisa ka maa ye o dɔnnen don o ka bɔ a la ne kɔni tun fɛ o tun kan ka lajɛ o ye kelen filanan ne ye débat suivi ne tun bɛ kɛnɛ kan k'a fɔ finitigi ko n'a bɛna i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ transition kɔnɔ kalo 4 o de b'a bolo o ye crise kura wɛrɛ de daminɛ mais crise kura wɛrɛ de don jɔn bɛ n'o crise kɛ crise kura wɛrɛ ye mun ye bi an n'an balima minnu bɛ ɲɔgɔn na bi n'o ye CEDEAO ye o jɛlen don an n'olu ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ o mɔgɔ kɛra transition ɲɛmaaw ye olu y'o fɔ k'o tigi olu tɛna se ka kɛ cogo si la candidat ye kala taa nata la o b'o ka olu ka document kɔnɔ bon e bɛ se ka nin sariya sugu ta cogo di o tɛ crise wɛrɛ daminɛ ne ye ne bolo nin tun kan ka lajɛ ko olu bɔ a la quoi ni min b'a fɛ ka kɛ jamanakuntigi ye mais aw dun ko loi bɔlen Choguel ka bolo kan dɔrɔn gouvernement ka bolo kan dɔrɔn k'o ɲana ko donc ko loi ka ɲi baara dafalen tɛ ko baara dafalen tɛ gɛlɛyaw b'a la dɛ an m'o fɔ dɛ ko baara dafalen tɛ mais mɔgɔw y'a fɔ ko CDN tɛ mɔgɔ ye amendement minnu k'a la ko donc k'o yɛrɛ de ɲana donc an ka taa n'a ye a ka promulguer ale ma mɔgɔw ye fɛnkɛ bɔ ko président ka teliya ka promulguer olu ma nin y'a kɔnɔ e filɛ ka ninnu minnu fɔ politique bɛ Choguel kɛlɛ de la quoi oui c'est ça caman bɛ Choguel kɛlɛ de la n'i ye ko in étudier i b'a ye Choguel kɛlɛ tɛ o loi min yɛrɛ amendé la yɛrɛ n'a votera n'i y'a lajɛ gɛlɛyaw b'a kɔnɔ na est-ce que politique mɔgɔw mais communiqué o bɔra ko président k'a teliya k'a tigɛ nɔ oui parce que a b'olu arranger parce que kɛlɛ wɛrɛ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ la en réalité c'est la tête de la personne o de y'a to isa fɔra modification bɛ se ka don sariya kɔnɔ au fur et à mesure m'a dɔn ni président wɛrɛ na 4 mois in bɛ bɔ loi kɔnɔ ayiwa Yusuf 4 mois dɔrɔn tɛ hali transition ko kuma yɛrɛ bɛ bɔ a kɔnɔ Yusuf i ye jumɛn jateminɛ a kɔnɔ an ka taa ɲɛfɛ joona c'est très grave fɛnɛ CNT mɔgɔw ye baara min kɛ wallahi u ye namasa fara fili gouvernement senkɔrɔ tuguni parce que c'est pourquoi ne bɛ M5 ka mémorandum ne b'a saluer sira min fɛ comme M5 fila yɛrɛ ayi minnu ye mémorandum kɛ ni ne b'o saluer sira min fɛ u y'a jira k'a fɔ aw kɔni ye nin kɛ aw ye baara kɛ président i kana promulguer mais ni hali ni président y'a promulguer don n'a nataw la u bɛ se k'a fɔ an kun y'a fɔ k'a kana promulguer bi bi in na Isa a jateminɛ parti politiques ka mɔgɔ 4 ko a bɛ taa di ministre de l'administration territoriale ma o bɛ taga ni a ye conseil des ministres la mɔgɔ ninnu bɛɛ mɔgɔ bɛ ka na ta a bɛɛ bɛ na o sira de fɛ quoi a bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ministère de l'administration territoriale la o bɛ taga n'a ye CNT kelen o min ye nin voté dɛ olu sigitɔ kɛra mankan min ye hali sini mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ n'i y'u ɲininka ko e taara yɔrɔ jumɛn fɛ u t'a dɔn u bɛ min fɔ Imam Jara bɔra u ye Châteauguay k'o remplacer a tɛ se k'ale expliquer ni remplacement tɛ se k'ale expliquer Imam Jara bɔra u ye Châteauguay k'a remplacer caman de remplacer ancienne majorité très bien bon o min o cafouillage min bɛ yen nɔ k'a fɔ k'e bɛna tuguni ko société civile de fɛn i nana ka na gɛlɛya tɔ don baara la Sulemani Den ye kuma dɔ fɔ min ne ma sɔn a ma ni ministre y'a jaabi mais a wagati y'a sɔrɔ u yɛrɛ ka kuma u tɛ débat kɔnɔ u yɛrɛ ko k'u tɛ taa débat la CNT membre yɛrɛ ko non ko pas de débat u yɛrɛ wulila k'o fɔ o ye mun ye o ye ministère de l'administration territoriale donni a la Sulemani Den ko non k'u bɛ don a la k'o tuma ko état bɛ wari don kalataminɛw la ko ka tila k'a fili wa mais u ye ka mɔgɔw hakili suɲɛ no ni EJ créé la aw bɛna fɛn min créé aw fɔ aw bɛna mandat da a ma parce que a bɛna kɛ mandat di aw bɛna mandat di fɛn ma aw kan ka état kelenw kan ka condition créé pour que ni élection banna o ka se k'a ka élection minɛnw a ka se k'a garder yɔrɔ dɔ la ka ɲa yanni élection nata cɛ mankan fɛn fɛn wulila an fɛ yan nɔ dɔwɛrɛ tɛ koyi ni minɛn kelen ninnu de don u bɛ ka fɛn min ko élection kɛ minɛnw o minɛn ninnu de wulila bi ne mana yɛlɛma ye ka nin applaudi a bɛ ne dabali ban quoi yɛlɛma de ko olu namarala Mopti yɛlɛma IDD ani PS yelenkura ko parce que ko préfet de bɔra ni papier dɔ ye sufɛ ko urne falenba a b'a bolo ko a nana ka na baara bɛɛ yɛlɛma terminé ye Mopti ka ye mais o baara min kɛra Mopti bi u bɛ ka segin ka na o baara kelen kɔnɔ yɛlɛma bɛ ka segin tuguni ka applaudi Jawara ye kuma min fɔ o de don d'autant que a ka bɔ Choguel bolo dɔrɔn voilà an bɛ Choguel ko kɛlɛ la dɛ bi n'a kɔni ni Choguel bɔra yen an yɛrɛ dama bɛ tila ka na ɲɔgɔn lajɛ en fait il faut comprendre que fɔlɔ ko source de comment on appelle ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan source de compilation kelen dɔrɔn de kun don sisan a bɔra kelen na en fait RJ parce que localité bɛɛ la RJ représentant au-delà de ça il y a l'absence territoriale c'est-à-dire à travers les préfets donc
parce que Suleiman de kuma do fo débat kono ako ko jamana mon ko administration te fan be important non ko est ce que amina fo ko ejiga ko ko ejite rom la administration kuma na fo tugo redo parce que ale ba kuma birega mais en même temps mercredi tamani conseiller ministre la préfet John désignera. Merci. Donc on va munira l'état est en train d'être présent de rom no be ga tagay donc ale ba kuma dum no donc mais il y a une élection donche préfet be aywa ambado ka foni kuma tobe cheya do ko fi kono ka ta fenga ame wajibiya ka ta dossier to ka kerengrene yala lakana balia o signendo kana kosobe anga jamana koronfe bolo ani a chamanche enfant fe ka dam de mura kana bla fo inga finyana jala sagu doko kuntemene anya e ka fo lakana balia signendo kana jawara ni lakana balia ka sigin kana ni chugal e ba fam chugoti non ne b'a faamu cogoya min na gɛlɛya caman b'a la bi ne ye n sigi ka a jateminɛ mɔgɔ minnu bɛ yen ni u bɛ camancɛ yan fan in na bi maliyɛnw de don u b'u yɛrɛ wele k'u bɛ fɛ ka silamɛya de sigi jamana kɔnɔna na ni dun y'u ye marifa dilanyɔrɔ foyi tɛ yɔrɔ in na yen nɔ ka n'a ye tuma dɔw la olu bɛ na ka na gosili kɛ ka adamaden 100 ni kɔ faga ni an ka faamaw bɛ ɲɔgɔn na ngo n'a ta bɛɛ olu bɛ sa u tila ka mɔgɔ wɛrɛw sɔrɔ tuguni ka marifa di olu ma moi je me pose la question ni marifa ninnu bɛ bɔ min fɔlɔ ɲininkali bɛ o ye ɲininkali ye parce que n'i ye MINUSMA lajɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ mɔgɔ minnu nana anw fɛ yan nɔ u mana baraji ɲini u mana dɔ wɛrɛ la u nana de u ta ye min bɛ ko in na ka na u ta sɔrɔ a la. Jawara c'est trop simple o cogoya fana na. non n bɛ na ɲɛf'i ye o u ka rapport laban. u ko n'i ye Mali ta 100 sara la 15 de bɛ Mali fanga ɲɛmɔgɔw ka contrôle kɔnɔna na taara n'o de conseil de sécurité la donc o kuma pour que o sɛbɛntiya nin gosili ninnu bɛ kɛ bi. donc e bolo. ne bolo. mɔgɔ wɛrɛw de bɛ gosili ninnu jukɔrɔ wa. bi mɔgɔ wɛrɛw bɛ gosili jukɔrɔ bi o ye kelen ye filanan n'a ma ɲa k'a fɔ ko maliyɛnw de don ne m'a fɔ minnu tɛ maliyɛn ye dɛ ne hakili la denni tun ko ka dialogue dɔ kɛ ani ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la ni maliyɛnw de don. mais jɔn b'anw bali ka dialogue kɛ sisan faransi min n'anw b'a fɔ k'o b'an bali an n'o tɛ bilen jɔn bɛ k'an bali ka dialogue kɛ. merci fɔlɔ Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinɛ a la ale tun y'a hakilina ta faransi y'i jɔ k'a tɛ kɛ. mais bi mɔgɔ si bi faransi tɛ an n'u ɲɔgɔn cɛ la. n'i ko alisilamɛya an b'a dɔn kulu dɔw bɛ yen olu de sigilen bɛ o kama minnu b'o baara ɲɛnabɔ mun de bɛ mɔgɔ ninnu da kɔnɔ dɔw b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ ka sɔrɔ u yɛrɛ t'a dɔn u bɛ min na dɔw wɛrɛ tɛ u y'u kunkolo endoctriné dɔrɔn olu bɛ marifa ta ka taa bin mɔgɔw kan ne bolo bi munna fanga tɛ cadre dɔ sigi sen kan minnu bɛ yen bi ko olu ye silamɛ ɲɛmɔgɔw ye sincèrement n m'a fɔ min kɛra kɔrɔlen ka tɛmɛ dɛ mais ka kuru kelen-kelen sigi a kan. parce que ne delila ka occasion dɔ sɔrɔ an ka général dɔ bɛ yen n y'a interviewé a ko olu delila ka lettre ci Amadu Kufa ma k'u bɛ fɛ u n'a ka kuma a ko olu ma ko olu n'ale tɛ kuma ɲɔgɔn ye nka karamɔgɔw bɛ yan nɔ ni diinɛ kumaw de don k'a fɔ olu bɛ ka min kɛ k'a tɛ bɛn u ka na n'o dalilu ye ale n'olu bɛ se ka kuma ne bolo n'o olu sigilen don u bɛɛ bɛ balo la bi pour que pas cadre tɛ sigi kuma fɛn in bɛɛ tɛ se ka kɛ marifaci ye dɛ. ayi. parce que jamana bɛ yɔrɔ min na bi Mali ka bon kabini waati jan Dayiru y'a fɔ k'a mago bɛ effectif la bon ni ko b'o cogoya la tuma dɔw la an b'an labɛn ka kumaɲɔgɔnya fana bila en place min b'a to an bɛ kisi ka bɔ nin ko ninnu. Basaro e b'a analyser cogo di le retour de l'insécurité. d'accord Issa an bɛ kuma daminɛ min o ye tasibila ye mɔgɔ minnu ni tora nin ko in na mɔgɔ 132 ala ka badabada dali nɔgɔya u ye minnu joginnen don ala k'u kɛnɛya u farisogo la. Issa Jawara kuma dɔ fɔ kuma daminɛ n bɛ sigi o kan n bɛ to k'o fɔ kuma caman ka baro dɔw la o diɲɛ fan si i tɛ rébellion wuli centre de pays la i b'a ye kuma bɛɛ a bɛ zone frontalière de la i bɛ miiri rébellion bɛ diɲɛ dugu o dugu la ka na parce que ko bɛ daminɛ n'o de ka na terrorisme fɛn na i t'a si k'a bɛ centre la n'a bɛ centre la ce n'est pas armé i mana fɛn ko c'est armé i b'a sɔrɔ a bɛ dugu dɔ la ani jamana wɛrɛ bɛ dancɛ bɔ yɔrɔ min na or en terme de bɛɛ b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ sɔrɔ min ka nɔgɔn ni sɔrɔ bɛɛ drogue feere kɔfɛ armement feere de wari b'ale de la ni fɛn bɛɛ donc n'i bɛ kɛlɛ la a b'a to industrie de l'armement bɛ continuer ka fonctionner maintenant jɔn bɛ marifa d'u ma jɔn tɛ moi rapport tɛ ne bolo mais Issa kuma de la ka fɔ i ka plateau in kan a tɛ tɛmɛ kalo 2 ɲɔgɔnna kan je crois que Aras Kebere y'a fɔ a don a ko JIM
ani EGSI k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'u ka accord dɔ sɛbɛn k'u kana ɲɔgɔn attaquer tuguni a don Sori y'a kɛ ko c'est signe de faiblesse de don oui a don signe de faiblesse de don sauf que bi a bɛ ka ninnu fila permettre sa bɛɛ ka se k'i ka kɛlɛ kɛ yɔrɔ la k'a sɔrɔ si ma se si ma quand tu regardes dans la zone de Menaka Menaka kɛlɛ bunnenba bɛ Menaka zone in na jɔn de b'o kɛ les GS olu de bɛ k'o kɛlɛ k'o yɔrɔ in na bi min ye centre ka na fan ka yɔrɔ la jɔn de b'o kɛ c'est Jim de Amadou Kunfa donc voilà pourquoi olu fila sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn u ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka bɛn n'o sabati walasa bɛɛ ka laɲini bɛɛ bɛ se ka laɲini kɛ mais en même temps an ka côté la isa an bɛ minnu m'a fɔ armée dɛ mais minnu bɛ armée minnu b'a fɔ k'u bɛ armée soutenu an bɛ propagande la kojugu isa souvent kuma dɔ bɛ fɔ réseau kan isa c'est à dire a bɛ mɔgɔ o de y'a to jigilatigɛ de baara ka bon saya tɛ kuma dɔ la saya ka kunna mais ni i ye mɔgɔ la yɛlɛ fo yɔrɔ de la n'a tigi bɔra ko wɛrɛ kalama jigitigɛ barika de bɛ bon. E fɛ k'a fɔ waati laban in na monter en puissance min fɔra ko Sogokan kun do dɔɔnin. Non Sogokan tɛ mais sauf que an y'a surestimé exactement a surestimé kojugu. L'armée est en train de recruter énormément de personnes. Bibi na ma recrutement mais sur bɛ ka recrutement kɛ yɛrɛ de. On est en train d'acquérir du an bɛ ka matériel sɔrɔ. Je crois que an kan ka to an dama kɔnɔ k'an ka kɛlɛ kɛ lafiya kɔnɔ k'a sɔrɔ an ma propagande ba de kɛ parce que ni propagande barika bonya sa hali ni mɔgɔ kelen sara les gens se posent la question et pourtant ni ninnu bɛ yen et pourtant ni ninnu bɛ yen donc ni nin bɛ yen nin man ka kɛ tuguni donc a bɛ siga don mɔgɔw dusukun na on est d'accord ne sɔnna a ma ko kɛlɛ yɛrɛ ye propagande ye bi i mana médiaw lajɛ minnu bɛ Russie tolu la i b'a fɔ ko Russie Ukraine minɛ bi ka ban mais minnu bɛ médiaw lajɛ qui sont apparemment pro Ukraine n'i y'o lajɛ i b'a fɔ ko Russie dɛsɛra ka ban bɛɛ n'i ka kɛlɛ kunnafoni don mais sauf que ka fɛn dɔ fɔ kuma dɔ la minnu bɛ se ka nkalontigiya joona je crois qu'il est temps an ka bɔ o kɔnɔ ko État ka communiquer ka to ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye a b'a to ni fɛn dɔ kɛra a tɛ bali mɔgɔ si lakanabaliya ka na fɔ dɔgɔkun in kɔnɔ fo fana. Ok, ne b'i fo surtout moi je rejoins d'abord Basolo ka kuma laban in na c'est dit kɛlɛ c'est vrai la guerre peut se gagner en termes de communication o bɛ yen mais waati min i ni ennemi min bɛ kɛlɛ la Jawara y'a fɔ cogo min i t'a a ka soudé financement bɔyɔrɔ dɔn jɔn b'a armé i t'o dɔn surtout ni waati min an yɛrɛ tun y'a jira k'a fɔ ani partenaire kɔrɔ minnu tun bɛ yen k'olu tun bɛ ko nin jukɔrɔ bɛɛ y'a jira k'a fɔ c'est vrai armée bɛ k'i seko kɛ il faut le reconnaître parce que kɛlɛ fana ye moyen de ye parce que hali ni arme b'i bolo le moyen humain aussi compte beaucoup parce que an bɛ kuma caman fɔ parce que an bɛ Bamakɔ yan quand tu quittes Bamako aujourd'hui n'i sera Sévaré n'i sera Ségou i b'a dɔn k'a fɔ kɛlɛcɛw ko b'an na quoi parce que les gens fournissent beaucoup d'efforts parce que kɛlɛ fana ye min ye i b'a sɔrɔ minnu bɛ par exemple n bɛ exemple dɔ de ta ni minnu bɛ sisan par exemple détachement de Koro n'olu bɛ yen n'olu yɛlɛla n'o ye 6 mois kɛ normalement olu kan ka se ka jigin ka na relève kɛ farikolo ka se ka lafiya o temps kɔnɔna na mɔgɔ wɛrɛ bɛ yɛlɛ mais généralement ye minnu bɛ Koro n'olu jiginna relève la dɔrɔn tellement effectif tɛ yen olu bila tuguni ka taa Douentza i b'a sɔrɔ minnu bɛ Douentza olu de bɛ bila ka taa Koro donc le fait que farikolo bɛ sɛgɛn a rythme kelen maintenant voilà donc c'est vrai que bi ɲɛmaw bɛ ka moyen bɛɛ bila pour que moral ka se ka to au top mais ɲɛmaw fana k'a lajɛ n'i bɛ kɛlɛ la maa t'i ka kɛlɛkɛminɛnw bɛɛ ɲɛfɔ i jugu ye fɔlɔ kaba n bɛ exemple ta fɔlɔ ni armement yɛrɛ tun bɛ don jamana kɔnɔ u bɛ courant yɛrɛ tigɛ pour que mɔgɔ yɛrɛ kana minɛnw yɛrɛ dontɔ ye mais bi minɛnw yɛrɛ bɛ taa réseaux sociaux kan mɔgɔw de bɛ yen ne Isa ne ko radar bɛ e bolo ko hali e ŋaniya n'i miiri dɔrɔn ko radar b'o ye mais Isa le gouvernement b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw b'a fɔ j'arrive non mais Isa n bɛ k'o de fɔ maintenant ni o mɔgɔ na ko radar dɔ bɛ yen ni hali Isa sigilen filɛ nin yan renouveau la a ŋaniya bɛ yen non ni n bɔra yan sanfɛ ko radar b'o ye mais ni maa 100 ni kɔ fagara non depuis waati parce que l'armée aussi a un canal de communication qui est là d'une part de kan ka se k'a bɔ cɛ hali n'a ma demande ça a ye mɔgɔ ninnu wele vraiment an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ c'est vrai programme kɛlɛ bɛ se ka kɛ ka mɔgɔw motiver mais a ka kɛ limite ka k'a la Yusuf komi n kɔrɔ kumana yɔrɔ dɔ kan mais ne bɛ fɛn fila fɔ fɔlɔ ye min o ye an bɛ ka don samiya kɔnɔna la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko yɔrɔ ninnu caman bɛ yen nɔ accès ma nɔgɔn kuma dɔ la samiya bɛ hali dugu kelen kɔnɔ a bɛ dugu fan fila tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na donc an k'o yɔrɔ jateminɛ a filanan ye mun ye Jawara y'o fɔ n bɛ appuyer o kan kosɛbɛ
an y'a ye Mali kɔnɔ quoi depuis MISMA depuis ma kɛ MINUSMA depuis MISMA ni san o san n'u ka madame na renouveler fo laban kɛra dɔnkili ye maliyɛnw tulo kɔrɔ quoi ko ni MINUSMA ka madame na renouveler dɔrɔn attaques bɛ caya donc u b'an na douter ni ne b'a minɛ ten ne quoi ne b'a fɔ ten u b'an na douter an yɛrɛ la cɛ est ce que an bɛ se an ka nin renouveler joona koyi an tɛ se dɛ ni ninnu ma to yen an tɛ se dɛ chaque fois tuma bɛɛ ni mandat bɛna falen dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ ko u b'an na douter e ka analyse la ni ye e faamu o ma accointance bɛ MINUSMA ni mɔgɔ minnu b'o attaques kɛ wa munna MINUSMA ka mandat de renouveler wagati attaques bɛ kɛ u bɛ ɲɔgɔn dɔn wa u bɛ ɲɔgɔn kibaruya kalama wa Isa i tɛ n'o affirmative mɛnen da mais nin ti sanbaga b'a dɔn ko wo b'a la quoi donc i tɛna o affirmative ni mɔgɔ b'a la i tɛna o mɛnen da mais il faut reconnaître que kuma o kuma ni ninnu ka mandat kan ka renouveler an degera o la quoi mais Isa ka bɛ min fara nin kan kɔrɔ ka kuma na a kɛra maliyɛnw bɛɛ ɲɛna waati dɔ tun kɛra MINUSMA mɔgɔ min ye Baɲangara olu ko o tɛ taa u fɛ yen ko parce que o tɛmɛ ko n'o ye tile 3 kɛ jour min na ko n'o y'a bila dɔrɔn ko gosili bɛ kɛ o kɛra sababu ye waati y'a sɔrɔ hakili b'a la Useni Amiyo Gindo tun ye ministre ye o waati a wulila fo ka taa ka kuma Baɲangara ni fɛn voilà pour que désormais ni MINUSMA bɛ taa yɔrɔ min Mali contingent ka tugu ko ka don